fɛrɛw jumɛn de ka kan ka kɛ walasa kɛnyɛrɛye baarakɛdaw bɛ se k'u yɛrɛ ta sɔrɔ ko la jamanaw kɔnɔ nin ye masala min sugandira ɲina jirali kɛnɛ FIDAK siɲɛ 30 in na wala ndulaja n'a bɛ wele JAK création Mali jamanaden do k'a ka kan farafindenw k'u yɛrɛ ka fɛn dilannenw nafa sɔrɔ ale bɛ bogolan de dilan wa a b'o de jira FIDAK kɛnɛ kan CICES la Sénégal faaba la ni africains bɛ se k'u ka bololafɛnw ka fɔ u b'a fɔ tubabukan na ka consommer donc ni bɛɛ b'i ta don farafinw fana k'u ta don janni an k'a fɔ k'i bɛ ɲɛbɔ mɔgɔ wɛrɛ fɛ yirikuru mɛnna ji la cogo o cogo a tɛ kɛ banba ye donc n'i y'i ta don i ka danbe i b'a dɔn et puis n'i b'i ka culture fana dɔn i b'a dɔn i bɛ taa yɔrɔ mun na mais n'e kɛra forokolankolon ye ko e bɛ ɲɛbɔ mɔgɔw fɛ i bɛ kɛ faden sago ye. Awa Sam fana nana Burkina Faso fini dilannenw de jira nga jiralibonw n'o ye standuw ye k'u da gɛlɛyara ɲina an na ni nappe table ye pain tissé du Burkina y a un peu du tout, y a des robes stand o sɔngɔ ka gɛlɛn dɛ n'o kɔni bɛ se ka dɔ bɔ a la a b'an dɛmɛ ni san na tɛ peut-être siɲɛ wɛrɛ puisque chaque san bɛɛ a bɛ kɛ ten mais n'o bɛ se ka dɔ bɔ a la a kɔni bɛ n'an dɛmɛ. Ndulaja nana ka jiralibonw da gɛlɛyali in sɛbɛntiya nga a ko o bɛna ta u bɛ se ka sɔrɔ kɛ. an kun bɛ se ka stand bɛ sɔrɔ 130 ɲina mais san tɔw la 100 de kun don mais 30 de farala a kan ɲina komi a bɛ ban fo kalo tile 31 jan'o cɛ an kɔni jigi bɛ ala kan parce que fɛn ɲuman de b'a yɛrɛ feere. fɛn minnu bɛ ba yɛlɛma Mali la u fana ka ca jirali kɛnɛ in kan yan Yakuba Jakite fana ye Mali jamanaden dɔ ye. an ka base yɛrɛ o n'o ye si ye o ye situlu ye situlu bɛ yɛlɛma ka kɛ fɛn caman ye ani situlu yɛrɛ gansan a dumuni ta n'a mutaw a n'a kolisafinɛw ani sibulu yɛrɛ bɛ kɛ liptɔnw ye ani si yɛrɛ siro fana bɛ bɔ donc an ka baara ɲɛsinnen bɛ suman bayɛlɛma ma an nana ni o bayɛlɛmali minɛnw caman de ani zira kungo kɔnɔfɛnw surtout. FIDAK jirali kɛnɛ san laban minnu tɛmɛna jiralikɛlaw tun b'a fɔ tuma caman ko douaniers b'u sɛgɛn sira kan yan'u ka se n'u ka minɛnw ye Dakar nga i n'a fɔ jiralikɛla tɔw a ko gɛlɛya ma ye ɲina sira kan. Alhamdulillah an natɔ ɲina an ma gɛlɛyaba sɔrɔ sabu minɛnw nana camion na anw yɛrɛ nana car la bon an natɔ kɔni an sera aw ka Sénégal faama minnu ma an y'a sɔrɔ déjà u bɛ kibaruya kalama k'a fɔ ko foire international bɛ yen donc u ma gɛlɛya d'an kan sira la. Jamana caman mɔgɔw bɛna sanni ni lajɛli la i n'a fɔ Sénégali jamanaden Malik Sam. Comme je suis venu tout simplement komi ne nana yɔrɔ dɔrɔn de lajɛ a ka fisa kosɛbɛ fɛn caman bɛ yan minnu ka di ne ye waati dɔw la ne bɛ fɛn dɔ san farafina fɛn dilannenw ne b'a ye u bɛ ka lasabati wa ne bɛ farafina fɛn caman san ni ne nana yan. quand je viens ici. Foire internationale de Dakar FIDAK jiralikɛla 1800 ni kɔ bɛ jirali la kabini décembre kalo tile 15 la ka bɔ farafina Asie ni Europe jamana 24 na nga yan'a ka ban décembre kalo tile 31 na don kɛrɛnkɛrɛnnen bɛna di Mali jamana fɛn dilannenw fana ma n'a bɛ wele journée malienne Nama Jara Dakar VOA Bambara.